الحمد لله الكائل في محكم تنزيله إنما يريد الله ليذهب عنكم رجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا ثم الصلاة والسلام على خير البرية محمد بن عبد الله وعلى آله طيبين أمبادي تبسر فلا جباو ملكنا ملكوكا كوفوكا أول إيمان سانغاني واتي أوكا جمكا مانيكا نبفاما كودين برو jamukan kɛrɛnkɛrɛnnen don télésirifila sanfɛ ka wuli ka se dɔnnibaaw ma kuma dɔ la ani dɔnnibaa dɔw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ télésirifila yɛrɛ jabala la ni ka baro kɛ Alahu Taala ka diinɛ kan. Nin ye baro nɔfɛtugu ye, baro min an ye sigiko fɔlɔ k'a la ka filanan kɛ a la, ni an ye baro in sigiko sabanan na an n'an ka alimami Sidiki Jalo min sigiyɔrɔ bɛnnen don Buguni ma, Juma misiri alimami don Buguni sigida la min bɛ wele ko Médine. Haut Conseil islamique o diinɛ ko o ɲɛmɔgɔya bɛ a bolo Buguni, mɔgɔ lakalanan don. An n'a bɛ ka baro kɛ Alahu Taala ka nin diinɛ sanuma in kan, nin ye sigida sabanan ye. An b'a fɔ an ka imam ma salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jawara Jalo, alhamdulillah, kɔri baasi la, an bɛ la tanu, sigida maaw, baasi foyi tɛ yen, kalandenw an bɛ la tanu, misiri kɔnɔmaw bɛɛ, u ka kɛnɛ, alhamdulillah, i bisimila an ka jɛmukan kan, alhamdulillah, kɔri baasi, barakallahu fikum, alhamdulillah, an bɛ la tanu, alhamdulillah. An baden tɛbɛsirila lajɛbaw, an y'a fɔ a ye cogo min na, nin ye baro nɔfɛtugu ye, baro min bɛ diinɛ kɔkolo, diinɛ tɛ se ka taa fiyewu ni minnu ma dɔn u ka hakɛ, u bonya, u jɔyɔrɔ, n'o ye fɔ ma ko kira somɔgɔw, ahlu beit, sirifiw. Baro in bɛ ka boli min kan, o de ye nin ye. Imam, alhamdulillah, sigida filanan na inshallah an ka baro kun jɔra kuranɛ aya dɔ kɔrɔfɔli kan, mana min na Ala ko maa si tɛ maga kuranɛ in na ko fo n'a kɛra maa sanumanw ye, la yamassuhu illa al-mutahharun. Ayiwa, fo n'a kɛra maa sanumanw ye walima seliji bɛ maa min na, an kun bɛ nin de kan, inshallah. Yali laɲini ye jumɛn ye? Alhamdulillah, wa billahi tawfiq. An bɛ Ala tanu. Allah subhanahu wa ta'ala a ye kuranɛ de kɛ al-kawnul mastur. Kuranɛ ye c'est le monde érigé. A ye kitabu 114 jigi, a y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'o don kuranɛ kɔnɔ. Kuranɛ tɔgɔ ye kuran ko qur'u ye fɛn min bɛ farali kɛ ɲɔgɔn kan, fɛn bɛ fɛnw fara ɲɔgɔn kan. O kitabu 114 bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kuranɛ ye, ka kuranɛ fana bɛɛ lajɛlen don fatiha kɔnɔ, ka fatiha bɛɛ lajɛlen don bismillahir rahmanir rahim kɔnɔ. Nin bɛɛ ye ahlu beitu ka kalan ye. An dɔra aya min kan ni an ko la yamassuhu illa al-mutahharun, suratul waqi'a aya 75 don. Ala y'a jɛya, a y'i kali de, a y'i kali dolo jiginyɔrɔw la. Fala uqsim bi mawaqi'in nujum wa innahu laqasamun law ta'lamun azim. Ala k'i kali dolo jiginyɔrɔw la, o ye kali ye min ka bon kosɛbɛ n'a y'a sɔrɔ aw b'a dɔn. A ko kuranɛ min filɛ nin ye fɛn datugulen don, la yamassuhu illa al-mutahharun, kuma b'o de kan. O bɛ min kalan an tulo la madrasaw kɔnɔ ko la yamassuhu, lamu ye jumɛn ye? Sigatu nafiw de don, a nafiyu ka fɛn gɛn ka bɔ yen. Dɔw b'a kɛ nahiya ye mais k'a nana bi sigati nafiyu, la yamassuhu illa al-mutahharun. U bɛ min fɔ a la ko mɔgɔ man ka maga kuranɛ la ko fo mɔgɔ min ka sanu. Jawara min ɲininka ni aya in yɛrɛ a siga a contenu lajɛ, a t'o yɛrɛ ta. Ala b'i kali cogo di ko n ye n kali ko mɔgɔ si tɛ maga kuranɛ in na fo mɔgɔ min ka sanu. Kafiri joli bɛ n'o ye alikuranɛ minɛ ka jeni? A ka ca. Kafiri caman bɛ o ye kuranɛ minɛ ka jeni, o y'a minɛ ka fili, hali bi anw tilela o bɛ kɛ. Ne ko Ala y'i kali ko mɔgɔ si tɛ se ka maga kuranɛ la fo mɔgɔ min ka sanu. Mɔgɔ nɔgɔlenw caman magara la dɛ. Donc i b'a kɔrɔjɛ. An bɛ segin ka na ahlu beitu ka bonda la. Kuranɛ aya bɛɛ fila fila de, muhkama bɛ yen, mutashabiha bɛ yen. La yamassuhu, masu fɔra kuranɛ aya wɛrɛw la. Hunaka farqun bayna al-mass wa lams. Lamsu bɛ kɛ biliya de, mais masu nana kuranɛ kɔnɔ yɔrɔ yɔrɔ la, o bɛɛ bɛ tali kɛ yata'allaqu bil idrakul aqli, hakili ka faamu, hakili ka faamu. Donc la yamassuhu kɔrɔ la yudriku haqiqatahu wala yafhamu haqiqatahu illa allazina tahharahumullah. Donc al-mutahharuna hina ismul maf'ul de do. Donc ismul maf'ul kɔrɔ de baara kɛra fɛn min kan, ko baara kɛra mɔgɔ minnu kan, saniya kɛra mɔgɔ minnu kan, olu dɔrɔn de bɛ se ka kuranɛ yɛrɛ faamu haqiqa sɔrɔ. Kuranɛ aya wɛrɛ b'o fɔ an ye, warasikhuna
fil ilmi maa minnu n'olu basigilen don dɔnni kɔnɔ o de ye alibɛti kelen kelen ninnu ye donc ibna ye kuranaya wɛrɛ b'a fɔ an ye innal lezina taqaw iza massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru y'a ye fa idha hum mubsirun min suratul a'raf la aya 201 ako jamakulu dɔw bɛ yen iza massahum ta'ifun min ash-shaytan ni shaytane jamakulu dɔw ye olu hakili gosi a ma fɔ ko n'a a magaru la dɛ masu bɛ fɔ yɔrɔ yɔrɔ a ma ko masul jinn o ye darbu fil aql donc masu fɛn fɛn bɛ na bɛɛ bɛ tali kɛ hakili ka faamu de la donc mɔgɔ si tɛ se ka kuranɛ in faamu hakili la fo n'a kɛra minnu bɛ ni ala ye olu saniya olu de kɛra karamɔgɔw ye n'a ma tugu u kɔ a t'a faamu yɛrɛ yɛrɛ sɔrɔ donc an tun b'a fɛ ka nin yɔrɔnin détail di mɔgɔw ma donc almasu huna tata'allaqu bil aqli wal idrak laysa bil lamsil yad falamasuha bi aydihim o bɛ kuranaya wɛrɛ la falamasuha bi aydihim kafuru y'a jigin ko ka kitabu jigin ka d'o ma u b'o min minɛ n'u bolo ye lamasuha mais munna ma fɔ ye yamusuha donc o tɛ ɲa balaga tigi ye ninnu de ye koyi naam ala k'an bɛ sababa ma naam kuma in yɛrɛ bɛɛ la ɲini na sisan naam an bɛ kɔrɔfɔ cogo min kan ka kɔrɔ a ma ɲi k'a fɔ maa si tɛ maga kuranɛ la fo a ka sɔrɔ seliji bɛ maa min na wala hali o fɔcogo yɛrɛ a y'a kɔrɔtɔ yɛrɛ la yamasuhu ni olu y'a kɛ la nahiya ye o kɔrɔ mɔgɔ si tɛ se ka maga la maa si tɛ maga la maa si tɛ maga la fo mɔgɔ min ka sanu a y'a yɛrɛ kɔrɔ ti k'i tɛgɛ da kuranɛ kan walima kuranɛ minɛ i tɛgɛ la o tɛ kuma tɛ maa si tɛ kuranɛ yɛrɛ hakika dɔn k'a ka laɲini dɔn k'a ka faamu dɔn fo mɔgɔ minnu saniyara fo mɔgɔ minnu yɛrɛ ka sanu voilà i b'o sɔrɔ aya wɛrɛ la ala yɛrɛ b'i kanto innama yuridullahu liyuzhiba ankum rijsa wa yutahhirakum tathira ahlal bayt wa yutahhirakum tathira donc ala ko an y'o aya kalan ka tɛmɛ o de ye alibetu ka aya ye ala y'a laɲini k'o saniya ka sɔfɛ b'u kan tathiru jumɛn ko de ye an ko tathiru rabbani ko don olu ti fili kuranɛ faamu na fiyewu kira y'o de fɔ an ye man kisi bɛɛ donc an b'a ye k'a fɔ kalandenya ni karamɔgɔya kuranɛ b'o de siyaku fɔ an ye i y'a faamu kalandenya ani karamɔgɔya o tɛ se ka bɔ yen ala k'an bɛ sababa ma donc nin ye misaliyaw caman dira an ye tiɲɛko bonda fɔ an b'a kalan denmisɛnninw kun k'a fɔ ko kiraw tiɲɛ ti ta hadisa ye Abubakar ka kuma tɛ jango alakira ka kuma tɛ kuma dilanlenw don pour que ka sira bare sabu a bɛ kuranaya yɛrɛ jɛ o de kosɔn ali ye dalilu jɔ u kan k'a fɔ wawarisa Sulemanu Dawuda Zakariya fana dugawu kɛ arabi habli man yasini den duma mun bɛ tiɲɛ ta donc ala k'an bɛn sababa ma fo an ka segin ka na Jawara an ka segin ka na kira ne man kisi an kana janfa jɔnw de ye kira janfa mɔgɔ minnu banna ka sigi kira ka kalanbulon da la kira ka kalanbulon donda la Ali de sigilen bɛ Hasan de sigilen bɛ Hussein de sigilen bɛ Fatima Zahra de sigilen bɛ alayhimu salatu wassalam ninnu de sigilen b'a da la fo an ka sɔn ka na segin ninnu ka faamuyali ma pour que khilafu ka ban Jawara e bɛ masala jumɛn sɔrɔ an bolo bi ko khilafu tɛ min na a bɛ yan n'i ye fɛn fɛn fɔ ko fɔɲɔgɔnkɔya b'a la fɛn yɛrɛ t'i sɔrɔ ko bɛnkɛ bɛ min kan o kuma kira ma baara kɛ wa alayhi salam mun de nana ni khilafuba ye karamɔgɔ minnu yɛrɛla ko karamɔgɔw don bankɛra ka kalan minɛ olu bolo olu mɛna k'u bila kasow la Ali ye sɛbɛnnikɛla de ye sɛbɛnni caman kɛ o Hasan ye sɛbɛnni caman Ali ye kuranɛ tafsiri k'a ban kira fatula a ye kalo 2 kɛ k'a da tɛ kuma na a ye kuranɛ bɛɛ sɛbɛn k'a ban Imam Ali a ye Bubakar ka kalifa bɛɛ kɛ a bɛ mɔgɔw kalan de o de kosɔn a ye Abdulaye ibn Abbas yɛrɛ mɔgɔw la ko a ye dɔnni minɛ nin fɛ min bɛ n kun na n y'a di nin ma Abdulaye ibn Abbas de tun bɛ kuranɛ kalan Ali b'a ɲɛfɔ o de kosɔn ale tun bɛ wele ko turjuman al-Qur'an mais n'ale kɛra turjuman al-Qur'an ye mɔgɔ min bɛ kuranɛ interpréter a y'a kalan min fɛ dɔn ala ka dɔn olu bɛɛ ye alibetu de ye nin caman de bɛ kuranɛ kɔnɔ fili caman de b'an senkɔrɔ n'a b'i kalanyɔrɔ ni fɛnw na mais n'an sigira k'a fɔ dɔrɔn i b'a ye hakili bɛ sɔn kɛlɛ t'a la wɔyɔ t'a la ala k'an bɛ sababa ma naam imam an ka nin sigida in sabanan naam ɲininkali dɔ yɛrɛ b'an bolo tuguni naam an b'a mɛn ten ahlubeti sɔhabaw naam ni danfara jumɛn de bɛ ni fila ni ɲɔgɔn cɛ ka fɔ ahlubeti ani sahaba ni si tɛ anw ka kan ye a bamanankan yɛrɛ ye jumɛn ye ala k'an bɛ sababa ma a bɛ ko ni ko Lasana ni Fuseni filaninw kɛra cogo cogo taamasiyɛn dɔ b'u bɔ ɲɔgɔn ma nka bɛɛ t'o dɔn dɛ min y'o wolo o de b'o dɔn tɛ o tuma n'an donna kuranɛ kɔnɔ Ala subhanahu wa ta'ala de kuranɛ jigin kira kan litubayyina linnasi ma nuzila ilayhim a ka bangeli k'u ye fɛn na min jiginnen b'u kan kuranɛ de ye ahlubetiw ko fɔ o kuranɛ kelen de fana kumana sahabaw kan donc n'i ko ko ahlubeitu ni sahabaw cɛ différence ye ahlubeitu ye mɔgɔw ye ala ye minnu saniya ka bɔ fili ma sariya laseli kɔnɔ
yuzakkihim wa yuallimuhum kira ban an la kala ban saniya ni kira te kira mo do fana de yara munu yuzakkihim wa yuallimuhum ban kala mun bana saniya o de ahli baiti nunu yi wa kira ku suwandi no ye mo dur munu dona ale ka birifin koro ayolu mo dur ko fo kala ka fo ko lu de karamo yan kana blaw nya sunu ambe halaki wanolu togo fora wajibu da nga fo ko alayhi salatu wassalam mais mo mimbe ni tolu doye o tsega fima ni abubakar fola tsega fo alayhi salatu wassalam ni umar fora tsega fo alayhi salatu wassalam parce que alete ali muhammadu doye muhammadu ka so dunge tale ay munun jira donc mogo be ni te kira ka so dunge doye so dunge munun kerenkerena nu jira la mogo to doye olu to be di wule ko sahabaw o anda bana se sahaba were ka ta'rifu musahaba ye jumay sahaba ye miye kullu muslimin islami ra'a an-nabi wa amana bihi na yakira yana liman yanama wa mata ala zalika saraka walau sa'atan hal no kira erkelende fa huwa min ashabihi wa yakira ka sahaba doy ni jumhuru ka ta'rifu ye sahaba ko janyogon compagnon mo min tuurila sahaba o jawra ali ne teri do tugurila sa abi la zamuya ama huwa sahibuka c'est votre compagnon sahibu de o de sahaba no te meleke to wala tew arab kandidu quoi donc mo sugu be bu cela anana fana nyafo to wala bukhari mun taka alakali ashabu rasul kira ka sahaba kullu man sahabahu sanatan mo kira janyo hal na kira sangili aw shahra wal ma kira kalo kili aw yuman wal ma kira kili wal ma eri kili ay kira ye kaliman yama fa huwa min ashabihi wa kira ka sahaba do هذا هو مذهب أهل الحديث donc ni hadisatiku ka familier naqalahu anhum al-bukhari nakali ka bo ulu be la jenema donc amba foto sahabati dore kira ka kalandiw ahli betu te dore kira somaw olu be kalaniya sanfɛ angara mo jawra e deun ani ka kalande olu be deun wele cogo de ko angara mo de ote angara mo te daka ko angara mo deun voilà donc ahli betu kira jenyon do nga doro badiro ma ko kira ka so dugi odo o kira to sanfɛ ka sabe ke kira ka cili alayhi salatu wassalam donc olu ni to tikliye sahabaw bise ka fili qur'ane famuna ahli betu ti fili famuna sahabaw bi sunna don kira somago bi sunna don o ti nyina ko ti filala sahabaw chama be o te sunna don wal mo be filala wal mo be saka nyina la o kuma tatihiru makke olu dusukuna ala kan bisaba ma ki filale do ni de difference sukono mawo ani kira jenyogo ana jenyogo ala kan bi donc ahli betu be sahabaw bela jene sanfɛ donc hunanga ayatu nazila fi sahaba koro ayaw be munun jigina sahabaw ka kola jawara fanga sahaba ko famu kira jenyogo sahabaw ye kulukulu de kira jenyogo nunu minhumul mu'minun mu'minu bola munun gara ala dana baw ye udara kira la silamaya diine ka ta kira balole ka kuma bo nu gelnu ni wa kira sarako danayatu ni kira ce wa kira salengo o ma janfa ke we kira ka ladiri kan bebo asrafe olu ye ko al mu'minun jamakulu fulana o ye mogo ye humul munafiqun olu ye mogo ye o ye kira ye o dima nyara manu nenguye nga o be ka anyini ka kira ka bara tien abolo foka ta suka saya mo gal lañini ka bara tien kira wali sallam o be sele o be su be hiji sai olu wala ko munafiqu les hypocrites nangu mako nyinjugu imam na eko sisa o be seli o be sun ka kila ka nafiya wele wala awo ka lañini de hypocritisme ye mana o ba fe ka kira ka bara tien amena sama qur'ana de ni foye suratu ali imran kono wama asabakum yawmal taqal jam'an fa bi iznillah وليعلم المؤمنين فم يوسرو اهدو كلدو ودي ولا كو يوم التقى الجمعان فم يوسرو اهدو كلدو اكرا الله تعالى دي جنانا يا كا اوسرو على جنانا مونغاما وليعلم المؤمنين ولا سكا مؤمنو دو سابو مودو بولا كا كيراتو كلكنكا اهدو كلام من كرا سلام كلا فولو بدري mais اهدو كلا غليرا u ye se sɔrɔ dɔrɔn o kumana fɛ u ye kira ye min fɔ u y'o to yen minkum man yuridu dunya mɔgɔ kun bɛ yen minnu ka laɲini fɛnko de ye an ka sanu caman sɔrɔ kɛlɛda la o y'u ta kun ye olu ye kira ka ladilikanw a ye kɛlɛ plan dilan cogo min u y'o sɔsɔ ta tugura sahabaw la ko dɔw bolila ka tɛmɛ madinɛ kan ko min y'aw sɔrɔ dɛ a kɛra ni ala ka diɲɛ ye
وليعلم المؤمنين والسكا لمن يبغى ولوك سكا دون أو يروفي وليعلم الذين نافقوا أنين كمغو دون أو يرو تشلمونو ينجوي وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله فروا أين كان كلك على كسرك أو يدفعوا والما أين أكن ينتلك كوكرك قالوا لو نعلم قتالا لتبعناكم وقلناكم بكلا دونكم متو أو كو هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان donc munafiki munu bolla ni don ku kafiriya de kasru ula o don ka temed di maniaka donc angam ba faga min fo kira ka sahaba munu be ka fo famun dogale ba do mela ko na fara ko sahaba doron ka be dana mo de sahaba doron ka be mu'minin de sahaba doron abe meleke de ko fota be kanga mine ina fo be zirin do danye ko inna ashabi ken nujum ko kira ko nga sahaba be ko min dolo bi ayyuhum iqtadaita kuni turu fen fana ki be kanda ni ngalon lani abi qur'ana soso ni ko kira ko sahaba be ko min dolo qur'ana ko sahaba do be ko munafiqu do karamo jawara umnyonta nganga sega anga madrasa o programu anga aywa alaje ko sebe kuma nyodi sege kuma famu o kuma mu'minu bu cela munafiqu bu cela ko munafiqu kuni kafiriya de ka suru o do kateme islamiyya ni qur'an aya de abeka kuma nu yala ebe sega munafiqu bo sahaba yala ebe sega bo ala sahaba amba fo ma chori sahaba munafiqu ay sahaba de do doro sahaba do munafiqu do sahaba do mu'minin do ni fladi be baraka min foni ittakhazu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah suratul munafiqin ya ko munafiqu sirana ala kana u koromatige ala u koromatige ka suran jigu togola liman yakuma be fo u yo dabo mungama junna wasa ko ira protéger ngawga lagini ka ala ka dine ko sira de bari donc sahaba be ulu ya lagini ka kira assassiner ka faga sahaba be olu ya layini ko be ala kira assassiné ka faga c'était au nombre de 12 personnes ay imam sahaba do mena dalu di maw ay sisa naam ala kira naam kishi ne mabiya naam sahaba o mamun yayi naam ka da'ala naam hal na kira erkili ka jenyoya naam mo sorola ola naam e ka foto yɛrɛ la san fa bɛ se maa tan ni fila ma awo minnu ye labɛn kɛ awo ko fo an ka ala ka kira faga awo n bɛ dalilu de di ma la a yɔrɔ ka surun an bɛna parce que maliyɛnw tɛ dalilu dɔn n'i m'a fɔ ko buhari tant que n'i ma buhari kɔni fɔ i ma fɛn fɔ dɔw yɛrɛ ye buhari bila alikuranɛ yɛrɛ ɲɛ an karamɔgɔ jawara i bɛ kuma sɔrɔ yɔrɔ jumɛn kuma o kuma n'an b'a fɔ i bɛ taa sɔrɔ an bɛ dalilu de jira a la k'a fɔ mɔgɔw ye ni maa min ye sahihu muslim naje sahih muslim kitabu sifatul munafiqin munafiqu mangutu wa ahkamuha nuka kiri a riwaya nana shaitan sabadi amnana ka bo qaisuba qaisu ye tabi'ina de ay karamogo min soro to ko ammar ibe ammar donde ammar bun yasir o ye kam funangeni kene mun ya yere di alama kira ya fo ko mogo mun bena amaru faga de wuli dante mawde amaru baloli afora e mogo mun bini faga dante magodo kira o fo na o kuma hadisa nana ka bo amar de ma mena hadisa laban me soro ka do kono quoi qaysu ya amar de nyininga ara'aytum suni'ukum aw yiminga aw mo yewa allazi sana'tum fi amri ali qaysu ko amar aw muni ko tiguye aw ye bara jumene ke sayyidina ali lata ala kira fatule aw ya tike ko ka bo fembe la jenina ka baraw klakla woro nyongon ci aw ni ke ka damunga ara ayan ra'aytumuhu qaysu ko ma yala aw yi aw were hakil nando de yena barake no yewa aw shay'an ahadahu ilaykum rasulullah wal ma alaka ci baye layru do de fo aw na o layru kambo asrafewa amar ko ma ahida ilayna sallallahu ko ala kira ma layru fo kerenkreni awnye ama layru mi nyongon kerenkere mo to ye layru mi nanyo dama jama o kelen dama layru were na ce nga walakin huzaifa amar ko qaysu ngai ka do huzaifa ta o yece ala kira ka gido kumbe mimbulo huzaifa ibn al-yaman wala ko khazinu sirri nabi ala kira ka gido magazin tigi kira ka gido magazin tigi ko huzaifa ko ali amaruma akhbarani anin nabi ko ala kira ko fi ashabi 12 munafiqan
فيهم 8 لا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط كرو أكو حذيفة أكو علما حذيفة يجون كيرا كجينو تيجي كو كيرا كو كتاني فلا بينغا صحابة ولا إماي أي صحابة فو كتاني فلا بينغا صحابة ولا منافقو دو ومو شيكين بولا وما شيكين تيدو أرجينا كونو فيو فوني نعمل كولا كورو دو نمسلي وفي كوي impossible يده نعمل كو كورو بس كارو مسلي وفي وا فين كلام مسلي فين كلام مسلي هذا مستحيل صحابة ودو كتاني فلا وتيدو أرجينا لا فيو كو منافقو دو ni نعمل كو كورو سلا كارو مسلي وفي وبس كارو أرجينا لا واتي أكو 8 منهم أكو مو شيكين فانا بينغا صحابة ولو فانا منافقو يه تكفيهم الدبيلة أكو جهنم فتنة يدي أوبو أولو وصح دبيلة السراج في النار جهنم فتنة يلي بسيجي أو شيكين كمان كونكا وبدونوي و4 لم أحفظ ما قال شعبة أكو مغنان فانا بصحابة ولا كو علما دومين فرا علوما ني جونغا كما كرابا جينو كالفامينا avec kitabu jumɛn kɔnɔ sahihu muslim ni ye sahihu muslim ye o kuma jawara e bɛ nin faamu cogo di o kuma nin cɛ tan ni fila min fɔla ni ninnu ye hadisa dilan an bɛ baara kɛ n'o ye a fɔra ko maa min ye munafiki ye k'a tɛ don arijinɛ mɛ o bɛɛ n'a ta o ma sahabaya tɔgɔ bɔ a la o ka hadisa dilanni o baara bɛ kɛ n'o ye wa o de y'a to ahli beiti ninnu kira ka so dunke ninnu olu tɛ se ka kalan minɛ yɔrɔ jan mɔgɔ fɛ sa yɔrɔ jan ma ye n sira kira baara ngle na bara an bolo wen dumuni mina ɲɔgɔn fɛ a bɛ n galan e bɛ se ka na fɔ ne ye ko kira tun b'a kɛ tan wa o bɛ faamu cogo di e ka nasira man kɛnɛ o sabu ala y'anw sanuya ahlu beitiw sanuyara ko fili t'u ka ɲɛfɔli la olu bɛ taa mɔgɔ jumɛn ka ɲɛfɔli minɛ nin de digira masakɛ dɔw la u ye ahlu beitiw kɛlɛ ko yaada b'u la k'u bannen bɛ ka dɔnni minɛ mɔgɔ wɛrɛ fɛ u ko anw b'a minɛ jɔn fɛ a fɔra k'anw sanuyara e dun ma sanuya sabu e ye sahaba i bɛ fili tuma dɔ i ye munafiki ye wa i tɛ munafiki ye wa ala de b'o dɔn tuma dɔ i bɛna kira janfa n'a sara donc nin ye dalilu dɔ ye sahih muslim kɔnɔ cɛ 12 sahabaw don ko munafikiw don dɔw b'a fɔ k'an bɛ sahabaw neni kira de ko munafiki don ne m'a fɔ dɛ ko munafiki don ne sahaba neni ye sa kɛ bon komi bi diinɛ kɛra fɛn min ye sisan masakɛw de ka faamu ta bɛ ka diɲɛ dabiri n'a ye masakɛw ka faamu o de taara ko kɛ kalan ye ko imposer mɔgɔw kan an bɛ ala deli ala ka faamu ko ɲuman d'an ma donc n'an bɔra yen sahaba ko kuma an bɛ na n'a ye riwaya dɔ wɛrɛ la tuguni min fana bɛ sahihul bukhari kɔnɔ hadisa numéro ye 6697 abi shu'ba o y'a lakali ka bɔ huzaifata mabdul yaman khazinu sirru nabi ala kira ka gido magasin tigi a ko إنما كان النفاق على عهد النبي أكو كيرا نمان كيسا كيرا بالولي كليلا منافقيا دي كمبي كنكا منافقيا كمبي كيرا بالولي فأما اليوم كونغا بي كيرا سالينكو فإنما هو الكفر بعد الإيمان من يرى صحابه ولو دي كافريا يرى بارا كلي لمن يتملينكو كيرا بالولي ينا كون منافقو دي كمبي mais kira sale u jugura ni munafiqiya ye kafiriya bara le yeru bolo limaniya kɔfɛ ni ye sahih bukhari de donc jawara bara ɲagami kuma mɛna dɛ ko yani ka jigi i binyɔrɔ la i taliyɔrɔ i bɛ jigi nganga dɔn fɛn min tɛ bɔrɔ kɔnɔ kongoni tɛ ko bɔ dɛ fɛn min tɛ bɔrɔ kɔnɔ n'i y'a kongo o bɛ se ka bɔ a kɔnɔ wa n'an ka kɔrɔ fɛ sa kɛ komi buguni ka kan don kuranɛ dɔnni maa dɔw y'u biri a kunna ka kira somɔgɔw to yen k'a sɔrɔ a dɔnni t'u la o de y'a to u sen ferekera fan bɛɛ lajɛlen fɛ n'u sigira kuranɛ kunna ka ɲɛfɔ i bɛ lebu de ye fan bɛɛ fɛ u bɛ ala tɔgɔ tiɲɛ u bɛ kira tɔgɔ tiɲɛ o caman de b'an sen kɔrɔ bi ala k'an kisi a ma ala ka faamu d'a ma donc a ye nin fɔ kira fatulen kɔfɛ fana hunaka al-inhiraf sahabaw cɛla dɔw bɛ yen nɔ olu dangara yɛrɛ mina sahaba man la'anahumun nabi sahabaw bɛ yen kira ye minnu danga sahaba do ka danga den min b'a kɔ la k'o danga k'a gɛn ka bɔ madinɛ ko la yusakinuni wala waladuhu karisa tɛ kɛ ni sigiɲɔgɔn ye wa den tɛ kɛ ni sigiɲɔgɔn ye al-hakam bin al-as a dɔnnen don karamɔgɔw fɛ bani umayyataw don kira de y'a fɔ alayhi salam nin bɛ bukhari de kɔnɔ dɛ anw ka kuma tɛ
نيمي بخاري كلن مسلم نيم ما نم أدولنت حكم بن العاص قرآن يعقوفه والشجرة الملعونة أي بارو نيسي كنا قرآن تفسير كنا وبيفهم فولا يرك مولى بيفونو والشجرة الملعونة جيرسو دانغالي قرأتوي جيرسو دانغالي جيرسو يركوتو شجرة الملعونة جوين الحكم بن العاص سيدنا أيوا عثمان فانشندو بني أمية تودو ali fagali chamange u mokela o do kele badri kele do o mona toru kono kufu kasara hal den kira fatoro basara la kankisi o hakam la abun asin ala kira ne makisi baye aya danga wa demba kosola ko danga ka gwen ka madine bla tara sigi fo toif sayyidina usman fantindo o dene na ke marwana e ni ye sira kalan klasu kono ube marwana fo ka bonya kabako kuma do ngalo mamundi do marwana dangalendo marwana fitin nana aishatu kaso arjal anha aishatu kwa ma bonga so anta shajaratul mal'una e de jilisu dangale faqad la'anaka nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ala kira danga wa anta fi sulbi abik kira danga ki to ibako solola taka bonga so ala kan kishi o luka hadisa be minaya imam donc ibna ye ala kan mesa e kuma no mano biya ko donde ni ala kan mesa ba ma mba nya fiye chugo naam tele la barawdo naam ni ala ya shiji inshallah baro to be inshallah ni baro ferele inshallah ni baro dayele ni inshallah dine kan ngamine yoro mina o nya foranye dine kan ngamine mamu inshallah an filo baro de kono naam inshallah ni ko baro sirifu togola yekira ka du kon la inshallah mba jigiya laje jakulu inshallah wala nda soro la nina nala sonama kuma kunce kuma la nala sonama ani dugo do ala kambe sabama e sigida sabana inshallah ambe kuma kunce kuma yananga do kono ambe akunce nanga dalu laban do ambe haketo ngini gawfe ka o dalu laban di sahaba nunu do be ala kira ne man kisabu genga baka kodala abu gen kiyama jodo kele nga seratu pontige hakilatiga manawa al kausara e koye kirabi jomindala ni ya jimi min ngoti min ma do be na sahaba do kira ko mu do be ndon yanu ka sale ma meleko bunu bana min una le cheku gen meleko bu bana min kiraba fu ye utruku innahum ashabi utoy nun ni ga sahaba de yo meleko la fa innaka la tadri madha ahdasu ba'dak ita do ye bara min kay kofi o hadisa do flambolo sahih bukhari kono kitabul maghazi kono hadisa numéro 39 37 al ibn musayyib ako laqitul barra ibn al azib sahaba do ko barra ibn al azib sahaba bado khale no yo ngon kumbe ale ko ma fa qultu tuba laka arjina yoro ne malembe parce que tabina ko me kaba ko sahaba la quoi par exemple ne ka ke ko ne makirayi me jawara e kirayi aw tara dugula ngon fe nene ne ngon me kaba ko lawo ye kira fo ka caya isigira fe ka caya donc ni cey Allah wi tabina do ako barawo ala yaw songo yi arjina yoro ne malembe aw ni kirayi ngon yi wa bayatahu tahta shajara mo mun ye bayake kirayi jiriso ma jugoro etumolu ala jena munuma faqala baraw man nisojade ako yabnu akhi mbal makedi innaka la tadri ma ahdasna ba'da e ko ne ka fo ko an kuna jara an yi kirayi an yi bayakaye ko nga eta donde an yi ko min kurakuraya ala kira talen ko fe o joro kon bana de ni bukhari de donc ja sahaba u pe fili muminu bula munafiqu bula do were murtira ka bo islamiya la kira salen ko ala kan kisha wa do were fana dangara o nayi ni be famu ko doni nyini na kalandenw ay doni nyini aka sensen akana dan doni nyekelen flalima awaru ya may nyekelen ya doni kono may ala kan kisha karsa mangutu mandinye ndaka kitabu kala o kuma o fili kuma di ala kan kisha donc ma ambe foli ke ala sanama ni film bora kuma lo bora yere ka doni dogo yoro ama dabo ka mogo mangutu tien dayni de ka tiera mogo la ala ko korona kono ya ayyuhallazina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin aw mun mu'minu ya sira ala nya ay fara tienti ku kan tien mu'mini ka fentu nende tienti ge joye kira na so mogo no tienti ma shibolo
kuma be karamɔgɔ fo ka dugawu k'a ye Cheikh Ramadan Haidara an b'a fo be ndɔgɔkɛ ani jamakɛ ni karamɔgɔ fo kosɛbɛ n'o ye Cheikh Badara Ali ye an ka foli b'a ye ani Ansɔrɔ jamakulu bɛɛ lajɛlen u bɛ Buguni yɔrɔ yɔrɔ ka foli bila ka taa an ka Kaidu Ahli Beyti fana ma n'o ye Abu Jafar Jabate a n'a ka denbaya Ala ka kɛnɛya d'an ma ka Bugunikaw bɛɛ lajɛlen fo haza wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. An baden TV Sirifila lajɛbaaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la aw minnu sɔgɔlen don sanga ni waati a ka ni jɛmukan mandi kan n'a bɛ f'a ma diinɛ baro ni ye jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen télé Sirifila sanfɛ ka wuli ka se dɔnnibaaw ma kuma dɔ la ka dɔnnibaa dɔw bisimila an n'u ka baro kɛ. An ka bi maa welelen an ka nin sigida in a sabanan na n'o de Imam Sidiki Jalo ka bɔ Buguni Jamiya Imam kutubakɛlaba don sigida la min bɛ wele ko Medine Buguni kɔnɔ. An n'a bɛ ka baro kɛ min kan o de ye adamadenya a kɔkolo ani diinɛ yɛrɛ kɔkolo diinɛ se ka taa ka fɛn min to fiyewu n'o ye Alakira ni a somɔgɔw ye. Ni maa min ko i bɛ Ala fɛ i ko i tɛ kira ko la i ka Ala kanu t'i nafa. Ni maa min yɛrɛ fana ko k'i bɛ Alakira de fɛ e tɛ Alakira somɔgɔw ko la i ka Alakira ko a t'i nafa. Ala k'an kisi ka bɔ a ma. O la an b'a ɲini Ala fɛ ale bɔra ka nin dɔnni sanuma min d'an ma an ka sigida sabanan na an b'a fɔ ko a y'a bɔ dɔnni min na Ala kana dɔnni ban. Farikolo min y'a di k'a sen ta ka bɔ fo Buguni ka na an kunnafoni an ka diinɛ la Ala kana farikolo in jeni. Ala k'a kɛ dɔnni nafama ye ne ni aw bɛɛ lajɛlen ye a k'an bɛɛ sigida wɛrɛ la ni si tɔ tora baro tɔ bɛ yen shukran lakum Ala ka tanga kɔnɔ.